Ça va? Ça va bien. Quand même. Quand faut-il? Bon, on a tant de regards fait. Tu l'as. Ah, il dit mon attaque à la maison, ma gobile. Et ma gobile là. On met au chila en assance. Oh, Canamene. Oh, menaçant. Oh, Allah sa guinée. Wala jekele sigeme anda duguma jekele no gani sigika ke miri bae grand frère ko ga cha mi sansu gono la gari ifana sa kuni ete cha kumiri dila da ina siju grand frère ngon mi sansu gono re abe bi saka gala chena che fonya na sa grand frère wala ko mi ke che ma ga bara sa wani sansu gono tendro bonere ku da ku faka ko ku kadiya awakadi bari e wara mu ku kadiya ele fini ele du awu du bonere au chama ni ve yere ma da je chemu bi no fadala ida se ga ko je o da parce que nina yinywa mitwa dola ane kumara fen dola ko na fura chama ba bien ya bado ci bado san ci ko man no bon mo mbi ife itanga tuti la mo mo fera re ko be ci wanga o eche grand frère ni ga kuma me ma bai ga kuma wa me yi kuma mi fo chendo ina na ne re suro sansi mi gondo ko kele ya mais grand frère libe ke chefe chemi fene ba do ki ba fe aw yere be ba kalama ne ni kamale ni grand frère yere ba ne akuma finya na gacha yere ba be kan mais chin tra volonté ga ne chi grand frère chogodi au moins ati wadi mo ma bon war ko yere kana kala ba che fa yere fana ki firi doni ka yere ke che fana kwa grand frère ne dɔgɔ muso ne bɛ fɛ ka fɛn dɔ de f'i ɲɛna sisan cɛko ma nɔgɔn dɛ mais mɔgɔ kana fɛn bɛɛ kɛ wariko ye quoi sinon cɛ in filɛ nin ye ne n'a kumara e yɛrɛ ka ko ka d'a ye kojugu a b'i fɛ yɛrɛ de walayi mais e b'a dɔn sisan cɛko ka gɛlɛn cogoya min na n'i sɔnna n'i tora ka ninnu bɛɛ refuser cogoya dɔ la cɛ aw do on bugutigini chama ne be du kɔnɔ jama no gonde ok grand frère ni la kuma problème ta la comme yere ni fo fembe ti war ko mais je fana mana ti tugo grand frère fiki yere fem doni ko oube fana weche la ko mana ke tugo war ko tere mais fo che fana ga firi doni fana mais ati fo ki no tani na mai menere be na kuma fe sono ne bana ne do mzo ba fe o travare yire ba be kala mo yire ba don na fana matu ko kondo kenye de ngode ba fana ni sonja o fana ichi ba do ne ko antete do siya grand frère lo songa jane o timina utagana ngatisi ja mama na kuida ngu tema gitini cara bide mu China ni do mu so abi ni gasa zero grand frère termina un pesi sa ite wadi anga tem suru sa ola nintaru sa na tolani karafuni funo nitasma bena je yere iki deburu la sa
grand frère kan taburo la tugodi te muga suguru muga je lagare wo fana sansa an wo mi mo yo go ke korege ke ube grand frère tugodi ne pani fa ware be ne bolo ene bado ali say ne bolo ko ne ma wa fo ite ne bolo wati nga da ten suguru sansa grand frère an wo mi wa kaisa si sai wala ta mai ga fi iba fa ko no muga ga timu wa an suguru muga ka go ko telefone ko ma wa Kuma dalimbi na kwamba ka warsara kwa. Boni bora ko sarwa me. Ai sarwontene. Boni ta suma fi. Iba ko ne ko ka sarwa mu wana jina yana. Wallahi ce ni watni ne je gida rabe ne ka. Ko grand frère yerere. Abna bal mo sala je so dai na sa. Na tilia jura. Ta sangara sa. Wala. Wala lambe kendo jatel me tuwa do lake. Allo ouais la rete wa tebi dugu jira ne bi wele ti kan appel ta mun ne be katam na data kuma ede ne ga telephone sanga di ma aha donc il va prendre mi ga telephone sanga di ma quoi ere be mi mbanga so ni ba wa dala o ga tela mi ma ko Cɛ jɔlen bɛ da la kana ka sɛn ta an ka sigida la. non enfin mi ba lagare ma kɔnɔ do mais ne taara ci la ne nana a tun bɛ yan ne bɔra ka lagare to yan. a n y'a wele sa ko k'a bɛna an jɔ n bɛ don so kɔnɔ n b'a wele ka na wa. ok Fɛn caman juguya n yɛrɛ kun tɛmɛtɔla de don ni jɔlen n ko n tɛ se ka tɛmɛ la fo n ka n jɔ ka fila fila fi i b'a dɔn ɲɛnamaya ko bɛɛ lajɛlen ala latigɛ de ye wa alaw tala tɛ fɛn kɛ gansan n'o tɛ ne kun kan ka bɔ ni kare dɔ in mais dɔ de ye n wele sisan o tigi bɛ yan kare kɔnɔ mais kow gulongulonnen ni ɲɔgɔn na o de y'a to n tɛmɛna ni e ye yan donc k'a f'i ye dɔrɔn i ye muso de ye quoi n'i ye n tɛ se ka tɛmɛ i la fo n ka fɛn f'i ye fɛn min bɛ n yɛrɛ dusukun na ne ba i cɛ ka ɲi trop. merci cɛnni yɛrɛ yɛrɛ la sara b'i la dawula b'i la wa n'i ko jelimandiya alaw tala y'o ta ne m'o d'i ma n bɛ n kali fɛn na fɛn min ka bon n ka kalikan ma ne mɛnna muso ɲuman ye la ne ni ɲɔgɔn ɲɛ t'i yɛlɛ cogo la cɛnni yɛrɛ yɛrɛ la hali yɛlɛ cogo min y'e bolo i b'a dɔn k'a fɔ k'i ye muso dawulaman ye wa cɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ala deli k'e ɲɔgɔnna muso de sɔrɔ min k'a gɛrɛ a la ne ba i ka di ne ye kojugu wa ne b'a fɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ i ka boli fɛn bɛɛ lajɛlen dɔgɔya tɛ kanu na wa cɛya t'a la janya t'a la wa nafoloko yɛrɛ tɛ e tɛ ne dɔn de sinon n'i bɛ ne don i bɛ ka yɛlɛ ko mun kɛ tan i t'a kɛ
mais ne tɛna nin jagoya ne tɛna na foyi f'i ye mais k'a f'i ye dɔrɔn i k'a bila i hakili la n'i ye ne jɔlen yan ni kanu tɛ foyi tɛ ne jɔ tuma bɛɛ ne bɛ tɛmɛ f'i k'a dɔn k'a fɔ ko kanu ye fɛn min ye a bɛ yɛlɛ fo sanfɛ jinɛ se t'a la mɛlɛkɛ se t'a la wa buna hadamaden si se t'a la a bɛ dusukun de la ni dusukun y'a kanu a bɛ wajibiyalen don dusukun kan k'a kɛ. A dun yɛrɛ cogo di i bɛ ka yɛlɛ fɛ de wa walima i bɛ ka yɛlɛ n'a de. Ala tɛ. Ne ba. I ɲɔgɔnna bila kɔrɔ. E ko mun. Ale ye jula siribu. E bɛ se o san wari kɔrɔ jɔn ka taa seli ka bin sɔn. I tɛ sabali. Wo bidenw ta catégorie ta musoko la. Parce que ne ko n bɛ kuma i ma kɛ i bɛna fɔ ɲɛna. O bɛɛ to yen sa e bɛ ka kuma fɛ. Mun de bɛ yen wa? Wa kuma sugu jumɛn? O dun y'a kuma sugu jumɛn mun de bɛ yen kɛ? Ɲininkali. I bɔ fɔ an ka so ka na i fɛ yen nɔ i bɛna ɲininka ko mun de bɛ yen? Ɲininkali wɛrɛ tɛ ne bolo ni ta tɛ o ni ne min ɲininka ko mun de bɛ yen i bɛ mun fɔ? E k'o cogo di? Lagare i kɔlɔsi i yɛrɛ la i y'a mɛn? Yɔrɔ e filɛ ni wariko mankan tɛmɛna ne ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ i b'o kɛ balawu de. O ye diyagoya de ye wariko mankan mana tɛmɛ cɛ a bɛ kɛ setan ne yɛrɛ yɛrɛ de. E hakili la k'o fɛn de don wa? Cɛ bɛ se ka tugu muso kɔ k'i tɛ se ka hali i yɛrɛ fɛn dɔɔni ka se ka hali dɔɔni k'a ye k'a nisɔndiya. O ma e b'a fɛ ne k'a kɛ cogo di? Ne ye n yɛrɛbakun d'e ma yɔrɔ ne bɛ se ka kɛɲɛ ka wari d'e ma. I yɛrɛbakun di ne ma dɛ mais wari kɔni i m'o di ne ma. Kan k'i mago jɔ ne la dɛ parce que an ka du situation bɛ cogo min na hali k'a da o yɔrɔ min kan k'i mago jɔ ne la. Ne mago t'a ka du situation na dɛ i y'a faamuya. Ne bɛ ɲɔgɔn fɛ e bɛna a ka duko kuma fɔ ne ko mun kɛra? I dara ni mago t'an ka du situation na. Ne mago t'o la. Fantan tɛ se ka kanu k'an fɛ bari an ka du bɛ cogo min an b'a dɔn. O ma e b'a fɛ ne k'a ka du de da n kɔ la? I kana du da i kɔ la mais i kan ka dɔ kɛ ne ye o. Ne bɛ ka dɔ kɛ i bɛ ka jɔ o la de ne tɛ se ka. O bɛɛ to yen sa yɔrɔ e filɛ ni mɔgɔ ni wariko mankan wuli dɔrɔn o ye kɛlɛ daminɛlen ye mun de bɛ yen? Ɔ n'i ye wari di mankan t'a la. Wariko mankan dan ye wari de ko. I yɛrɛ b'a dɔn mankan bɛ wari de ko ye i bɛ wari di ne yɛrɛ b'a dɔn hali ni tɛrɛmɛ duuru de bɛ e kun ne y'o di ne ma o ka di ne ye o de ye ne nisɔndiya. I ka filɛ mankan bɛ wari ko ma e t'i nisɔndiya fɔ wari ka di e ma. Wari fana kan ka di o i yɛrɛ b'a bɛɛ kalama. Yɔrɔ e yɛrɛ b'a dɔn i ban ka da de ka tiɲɛ da. O de ye fɔba den sa sufɛ n b'i wele i b'i sɔrɔ an ka yɔrɔ la an bɛ fara an ka ko ni mɔgɔya kan o la an b'a kɛ ten. An fa ni dalen don ko wagati bɛ wari e tɛ wari bɔ k'a di ne ma ne dun bɛ dɔrɔn de fɛ n'i kun ma wari di ne ma an kun tɛ ɲin bɔ i fɛ diɲɛ wari bɛ sɔrɔ e tɛ muso de sɔrɔ. Grand frère cɛ n'i ma te di mɔgɔ ma e ka te musi bɔ cɛ a bɛ ka caya dɛ. E ta de don o tuma grand frère kunna dali de don. Ni n'a mɔgɔ sɔrɔ cogo la n'i hakili sigi. O ma grand frère
hali ni ne ma te fɛ e ka te ne ta tɛ yan e ta tɛ ne ta yan i pressé kun ayi mɛ kana n kunna da sa te bi naani dɔrɔn i bɛna fɔ k'i bɛ n kunna da te bi naani dɔrɔn ne ma dɔ sigi yɛrɛ mais sogo grand sœur ka ko bɛ kan bi n'a kɔni ye k'i sigi ni nana sigi a kɔrɔ a b'a sago de kɔnɔ a cɛ n'a yɛrɛ fɛnɛ fɔra mɔgɔ ni mɔgɔ tɛ baro kɛ i bɛ nin sigi kɔrɔmuso kɛrɛfɛ k'a bɛ baro kɛ kɔrɔmuso yɛrɛ fɛnɛ tɛ baro lajɛ i la cɛ a cɛ kɔrɔ ɲuman dabila a ma ɲi dɛ hali t'a ka ko bɔ ɲɛna Grasɛri yɛrɛ y'o ye kisɛ de b'a tigɛ wɔɔrɔ cɛ kisɛ d'a ma kisɛ tigi a d'a ma a wɔɔrɔ kisɛ a na o na ko dɔ b'a da kɔnɔ a ɲɛfɔ an bɛ k'i lamɛn o b'a fɔ n ye kunnafoni a duma yɛlɛ yɛrɛ tigɛ sigi a duma cɛ ne dabali ma ban bilankɔrɔ dɔ de ka labɛn yɛrɛ ko ne ma fɔ bama yɛlɛ ka ne jɔlen to ka na ne majamu i ko jeli e yɛrɛ a bɛna kuma sɛbɛlama de fɔ e fɛ ka na jeliya de k'i la kɔ i ka dɔɔni d'a ma a kisɛ tigi ko ne bɛna an compte vérifier o e yɛrɛ a min fɔ ko ale ye nin ye ko ne diyara ale k'ale bɛ ne fɛ kanu na ne ye pitini lajɛ a senkɔrɔla la f'a kuncɛ hali ne dulasi a tɛ se k'a sigi e ni ka cɛ ne bɛ karabaw yɛrɛ la ka taa tugu bilakoro kan ko amuru kun jalan ne ye ne fa ka wariko bɛ cogoya min na tan tɔ mun ye mun f'a ɲɛna ka taga mun k'a ka kɛ ko ne ɲi o la mɛ a kun fɔ yɔrɔ la sa ne b'o kɔnsiya la i tɛ taa ni mɔgɔ sugu ma koyi sinon ko de futu b'i minɛ a dɔw la ko ɲagaminen don dɛ setigi i b'a dɔn grand sœur e ɲɛ tɛ ne t'a la nin bilakɔrɔni min nɔrɔlen bɛ ne da la cu la ten cu su ni tile dɛrɛmɛ 2 tɛ sɔrɔ a ko ka di ne ma ne labanna ka ɲɛ kumu kɔrɔ de dɛ o tile 2 nin na o yɛrɛ bɛ ka to ka dɔɔni dɔɔni di ne ma ko grand sœur dun y'a fɔ de ko ne y'a di a la k'a t'a lamɔ grand sœur i yɛrɛ setigi ne y'a kuma kɔrɔ de a y'a bɔ tile 2 in na a bɛ ka dɔɔni dɔɔni di yan e yɛrɛ bɔra dugu kɔnɔ sa a jɔn miliyɔn kan saba fɛn dɔ la sa e yɛrɛ tɛ ba ka wari ko kalama jaa bɛ perese i sen bɛ n'a don du da fɛ dɔrɔn a b'a tigɛ da kɔni i ma dɔ d'a ma dɛ ne yɛrɛ n'a ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ ne ye biɲɛ ka don so kɔnɔ ne m'a ye fɔlɔ o fitini min dira ne ma olu tɛ ka dɔ di dɛ kana kuma fɔlɔ k'i ban ka di dɔ ka d'a ma dɛ dɔ ka di dɛ n'a tɔtɔra jɔ a ye joli de di grand sœur a ma caman di ne ma koyi n ma dɔn kɛmɛ 8 dɔrɔn ale tɛ caman di ne ma o yɛrɛ y'a ka wari dilen cayalen don sinon kɛmɛ 4 kɛmɛ 2 kɛmɛ 6 kɛmɛ 7 kɛmɛ 4 di ba ma i ka kɛmɛ 2 kɛ na ni kɛmɛ 2 a yɛrɛ fɛnɛ ka bɔ a duguma dɔɔni cɛ fantanya digilen don a bɛɛ la dɛ e fɛnɛ sa mɔgɔ t'a minɛ ni kale fɛnɛ ale yɛrɛ don a yɛrɛ fɛnɛ yɔrɔ de tɛ baara la an yɛrɛ b'o kalama an yɛrɛ bɛ baara de la an tɛna na dɔɔni dɔɔni yan grand sœur de ye patron ye an bɛɛ la ale de ye fa ale bɛ dɔɔni sɔrɔ grand sœur ma nɔgɔ dɛ i b'a yɛrɛ tɛ sa ale de ye du kisɛ tigi ye grand sœur cɛ an dɔgɔnin bila te d'an ma sa n ko mɛ an ka taa a ka hakili sigi tereku la an b'i dala tereku ye an b'an dala de Chauffeur